invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Wafula Chebukati ye laseli kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ dankan ni cɛbɔ don, ko a ye kalata miliyɔn 7 ani murumuru 17 o de sɔrɔ, ni o bɛ bɛn kɛmɛdɔya 50 ani tomi 49 minnu ye kala ta, ko a fadenma ale ye mɔgɔ miliyɔn 6 ani murumuru 94, ni o bɛ bɛn kɛmɛdɔya 48 ani tomi 85 ma ka ɲɛsin Odinga ma. I want to thank my worthy competitor. Walasa o y'a to a ye sebaaya sɔrɔ u ka kalata min na, ni a gɛrɛntɛra kosɛbɛ. William Samoei Ruto bɛna kɛ Kenya jamana ɲɛmɔgɔ duurunan ye. A bɛna bila Uhuru Kenyatta o nɔ la, ni ale ye jamana ɲɛmɔgɔya sara tali fila kɛ kabi san 2013 wagati la. A yamaruyalen tɛ tuguni a k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ siɲɛ sabanan na. A bilala a fadenma ɲɛ ni kuru 233 ani 211. Odinga fanga ɲinini yɛrɛ kofɔ baara la mun kɛra basigi kɔnɔna la tile 6 makɔnɔni kɔfɛ, mun ye Kenya jamanadenw gan dɔɔni u kamana la. Ruto, ale bɛna kɛ u ka siya min bɛ wele ko Kalenjin, o mɔgɔ fɔlɔ ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye kabi san 20 kɔnɔna la. A bɛna bila jamana ɲɛmɔgɔ fila de nɔ la minnu bɔra Kikuyu siya mɔgɔw la. Ruto, ni san 55 don, ye fanga ɲini kɛ kosɛbɛ nin san laban in na, wagati min na ni a kun bilala kɛrɛfɛla la ni Kenyatta ale ni Odinga n'u tun bɛ baara la pour que k'a ka mankutu tiɲɛ cogoya min na. Miniti damadɔ yanni ni laseli cɛ, IEBC, n'o ye jamana ka jɛkulu ye mun sigilen don ka kalata ɲɛnabɔ, o ɲɛmɔgɔ wolonfila, u ye kunnafonidi baro dɔ kɛ jamana faaba kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ k'u tɛna sɔn nin jaabi ninnu ma mun bɛna lase, ka sababuya kɛ ko dibidibi yera a la. Ni laseli kɛra u ka IEBC ale ɲɛmɔgɔ dankan fɛ, ni o ye Juliana Cherera, ni mɔgɔ saba wɛrɛ fɛnɛ tun b'a kɛrɛfɛla la. A ye weleweleda kɛ Kenya jamanadenw ma basigi la. This will be their government.